Burkina Faso ka lunatɛmɛ fanga ɲɛmaaw ye cikɛda kura dɔ bila sen kan min tɔgɔ ko Conseil national de la réconciliation et du vivre ensemble. Nin cikɛda nin ka baara ye min ye ka se ka fasodenw kafo ɲɔgɔn kan ka kunbɛnbɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ ka tigɛdiɲɔgɔnya sabati ani ka kuma gwɛlɛnya bɔ olugu dara an bɛ min wele ko extrémisme violent. Gouvernement ka dalaminɛ Lionel Bilgo ale bɛ nin cikɛda kura nin ka baaraw ɲɛfɔ an ye. Il est apparu nécessaire de mettre Anu ye kɔrɔsili kɛ ko a dangani no an ka se ka cikɛda dɔ bila sen kan min bɛna se ka gouvernement ka fɛɛrɛw dakelenya ka taa fasodenw ka kunbɛnbɛnw ani o ka tigɛdiɲɔgɔnma sabati kow kan. Conseil national de la réconciliation et du vivre ensemble, en abrégé CNREVI, chargé donc de donner des cikɛda bɛna kɛ i n'a fɔ gouvernement ka filɛri ko ɲanama ka taa fasodenw ka balimaya jidi kan ka se ka bɛnw sabati olu ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ kɛlɛkɛfɛn ye min bɛna se ka to maaw kana o kɔrɔ gwɛlɛn ka se ka o kɛ o bɛ don jatigɛwalekow kɔnɔ. au pacte de vivre ensemble. Dieudonné Ouédraogo n'ale ye kunnafolidila ye ani lɔnnikɛla ka taa faso ka maracogo taabolo kan ale y'a ka hakilinata di an ma ka taa nin cikɛda kura nin sigi kow kan. Chaque pouvoir qui vient Fanga kura min b'a bila sen kan ale bɛna n'a ka kuntilennanw le ye ani a ka filɛrikɛcogo ka taa jamana taabolo kan. O le kosɔn ale bɛ cikɛda kura dɔw bila sen kan min bɛ se ka ale dɛmɛ ka se k'a ka kuntilenna ninnu jɔyɔrɔw dafa. O aju ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka baara ɲɛnaman kɛ jamana fan 4 bɛɛ ra sabula a b'a lɔn ko n'i sigira fanga kura kan i bɛ fɛ ka fasodenw kunbɛnbɛnw matarafa cogo min na e le bɛ o lɔn. de réconciliation. Nka Dieudonné Ouédraogo an b'a lɔn ko cikɛda caman bɛ yen minnu bɛ fasoko kunbɛnbɛnko dakelenya i n'a fɔ Ashkurun, Haut Conseil du dialogue social, médiateur du faso ani minisiso min yɛrɛ bilanen don fasodenw ka kunbɛnbɛnko dakelenya kow kan. Nin cikɛda nin tɛna serege ɲɔgɔn kan wa? Pour le nouveau pouvoir, certainement. I b'a sɔrɔ fanga kura ka hakilinata la cikɛda kɔrɔ ninnu ka baara tibitibini tɛ jamana fan 4 bɛɛ ra walima cikɛda kɔrɔ minnu bɛ sen kan maa minnu bɛ olugu kunna o tɛ u ka baara kɛra ɲɛnama. Tiɲɛ don cikɛda kɔrɔ ninnu expérience bɛ olugu la kosɛbɛ nka cikɛda kura min bɛ bilara sen kan nin ale bɛna se k'a ka taama sira sɛbɛn ɲɛnama ani fanga ɲɛmaaw bɛna se ka dɛmɛba de lase ale ma a ka se k'a ka baara kɛ ɲɛnama. Direct du pouvoir en place. Bɛɛ b'a lɔn ko lunatɛmɛ fanga min b'a sen kan Burkina Faso kɔnɔ ale nana fanga dafiri dɔ de sababu ra nka olu ka baara bɛɛ taara bɛn fasodenw ka kunbɛnbɛnko ani u ka tigɛdiɲɔgɔnma le ma yaasa ka se ka binkani walikow kɛlɛ kosɛbɛ. Nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.